بعد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jaran bi ala fo ala perkadam kasoli caya dalula sohera maka Arabi ala kambela jele nafani ala kira barkai ambe foli di kanu bakaw ni lamen ke jama kulu bela jele ma ko fe ama bangi bakaw fo ambe foli keren kere kanu bakaw ye foli keren kere nga kene karama ko bele bele nuni usazo moddo amba fo no wakati na faka demba yala usaz sirbe ambe foli da fe ma Sayyida Fifi amba fo go karama ko madu jira ambe foli di ama karama ko tola amba fo ka foli di shirfi garbi ma ka foli segu shirfi kema dono fama ambe foli da fe ma ne karama ko gindo e professeur Sako amba fo sila ambe foli kala ka do kai ka do ni afe jango sisi amba fe na fo ka do kai ka do ni afe anga choroba ba man travel fo bana ba ka foli bi kene kono ala ka sheku tala ja kene ala ba ngoni mala ka danuma ala ko ka rasulu bonya kama salli ala nabi kene sigira herla ya rabbi ala ka wuri herla fotani ketaw ala ka barkadu ula saware 20 janvier ala ko farambela jele shika o ka so toro mun be ala wuli amana hera mun sore ala ko du jidi ala ka jamana en bobulula ala ka hera do jamana en kono ala ka jamana kando jamana dewna ala ka jamana kando jamana nyamawla ala ka jamana dew hinado jamana nyamawla ala ko gam ahmadul mustafa bunyana barka ko solli ala nabi ala ka mbe sawba ma ala kambe sawaba ma setu ala sona layru munun tara an fanga sera ko bo sera fe donc la ka fo surprise ko la mina botta fe wati mina global ambalom soro duna ay usula soro ay feminyala ay dofo oka ala bado nere kunya kanu be ka usula don de surprise ka di mo mabi asetu ala kama awo monu milla meno global ne wode fo ngonnasi usula safne ani tulu nya bella beni wadude asetu akilen kilen be kaba ko ke anniversaire la tala ka nani faranonga ka di makilema oh karamo do yara be no lu yara ko lu tawjo ska setu femen do ni ko jama ayena nyuma mbala du mbala ambi ibitla ka do de ki yara tu ala ki gishi aflanga ma ni mamunu be ka fa ko be ka wadu bare kera do ne baka yo kera be na a faida de tara du la tawo ni kera muso nay chaw ko shima kulanga seraka toki broda idisele ka fo ya hadi shekeme abi duskun sabati kabatulanga ma yonte na kanu fanga bo na don de songa ko to de ala kambe so bo ba akera mawo mai ni musu ko ni bi tugu iko kulanga siraka wani mai kera musu e chawbi tugu ko kulanga siraka ma iyere sirana ikana na sirabla to ki bono da idisila iba ken numa ya fani ko do no ko do sko mo fani fe donc bi ya hadi info chien keme ibi to ka salo ka jigi asita bil limania sabati du skuna ya Allah taala sonama ala kan be sawaba donc asitu ani wusula inde labe kadi moma turno kono la ko chama kera ne ay nganyera ku ya kanu ka doni de di mamunu mina furata be dondon ga du mawlu fana ka ta korobo parce que mo mi ya ngule ku tara kenen kono akama o ma soro o de ka chamin ko aya soro anu ma fo kuma kono mi here ngane ni jembe ngan siga here ke jembe
ni mɔgɔ ye fɛn kelen sɔrɔ a y'a dɔn maa se to ala k'a kɛ bɔda ye jamana in ye an ka da o yɔrɔ la se to n y'o de fɔ n ko bi wuli ka jɔ fanba ye an balakaw ye ka d'a kan n'i ye maa 10 lamɛn i b'a sɔrɔ 7 ye muso ɲɛjibatɔw de ye parce que an ka hinɛ musow la an ka makari o la musow aw fana ka hinɛ aw yɛrɛ la a ka makari aw yɛrɛ la bari sabula n dɛmɛ ka wari la o b'a sɔrɔ kunkolo bɛ yɛrɛ bolo dɛ n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ kɛ cogoya min na i bɛ minɛ ten donc an bɛ min fɔ bi baara fɔlɔfɔlɔ kɛra an balakaw ka côté de ye muso minnu bɛ yen n'u tulo b'an na sisan wali minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban a se ko kasi banna ni Alahu Taala sɔnna fo n'i yɛrɛ bana ka sabali surtout minnu b'a la ko n ka minɛn ta mɛ ka bila da la ko n ka taa so wali layuru dira ma ne bɔra voyage la ka na i bɛ taa ka so walima n kana bɔ voyage la ka n'i sɔrɔ n ka so o solan fitinin de don e k'a ta dɔrɔn k'i hami fɔ i k'a kɛ tasuma na k'i y'an kɔnɔ i k'a lajɛ n'a nana e kana kɛlɛ in kuma fɔ i kana fɛn fɔ dɛ ani min bɛ don e ka yɛrɛ bɛn'o dɔn n'a ka di ye n'i b'a wusu a tɔ garde k'a bila i kɔrɔ dɔɔni kɛ tasuma na dɔrɔn ala kɛlɛ de bɛ ne ni n cɛ karisa cɛ n bɛ fɛ nin ka kɛ kɛlɛ in bannen a kɛ tasuma na dɔrɔn k'i y'an ka kunna dɔrɔn se to a kɛ to bɛ kuma kan ni an balakaw de ta ye khasatan ni kɛrɛnkɛrɛn ma cɛ ni yɔrɔ tɛ a la parce que ni maa min fana b'a fɛ i ka furu kɔnɔ bɛn ka don a kɔnɔ bɛn b'aw cɛ mais i bɛ fɛ dɔ ka fara a kan a dɔn k'a fɔ ko maniakɛ bɔ kuma sera baarayɔrɔ la ka na dɔ kɛ tasuma na k'i wusu a kɔnɔ k'i sigi ayi k'i sigi k'a lajɛ n'a donna o don hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ bɔ ka taa kɛnɛma ka taa te min na fan wɛrɛ fɛ e ka nin kɛ k'i sigi ka na foyi fɔ te sigi dɔrɔn k'a lajɛ a bɛ sigi ka te min o don hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ sigi ka te min sɔgɔnɔ ka kɔrɔ foyi tɛ fɔ a la hami min b'e la dɔrɔn k'a kɛ n'o ye ni Alahu Taala sɔnna ma donc ni an balakaw ta ye bi ni Alahu Taala ka jɛn ye a se to kɔfɛ an ye maa 11 de ta an lakanabaw ani jamana lakanabaw a se to fɛn dɔ de don ne y'a fɔ aw ye a baara tɛ se ka kɛ ni sunkalo tɛ wa ni sunkalo bɔra fo san wɛrɛ sunkalo ne t'a nako fɔlɔ ye ne hakili b'a la anniversaire 2 ɲɔgɔn bɛ 3nan ɲɔgɔn na ne delila ka taa n'a ye k'a di minnu tun bɛ ka kɛnɛ garder n y'a di olu ma a se to ni ko n ko ni maa min y'a sɔrɔ n'a ka di ye a bɛ tuden ka kɛ kun 2 ye a bɛ don bolo la i komi montre bɛ don cogoya min na n'a diyara i ye a kun 2 don i k'a dabɔ a kama ni layuru bɛ nin dɔ cɛ ko wulana bɛna wari d'i ma i k'a don i k'i sigi n'i taara n'a m'a f'i ye ko problème dɔ donna fɛ i k'a fɔ ne tɛ a tɛ sɔrɔ n'i y'a kun 2 don diɲɛ foyi tɛ sɔrɔ tɛ diɲɛ foyi sɔrɔ hali don min na ni i bɛ ka sɛbɛn in kuru a se to a baara don n'i m'a kɛ sufɛ tuma dɔ la a don journée kɔnɔ i tɛ 2 minɛ tɛgɛ la wallahi kabako b'a la kosɛbɛ an ye nasi fana fara kan ka di n'i bɛ nasi in ko kɔrɔla an y'a di a ma nasi di a kan mais nasi in tɛ ko nɛgɛmafɛn kɔnɔ i bɛ filen ɲini wali manasiw wali manatasa ji dɔ k'a kɔnɔ i ka nasi in k'a kɔnɔ i ka i sen jɔ fɛn dɔ sanfɛ a kɛra farakuru ye sa o a kɛra i jɔ so sanfɛ k'a ko o bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ la i k'a ko siɲɛ 1 pewu i k'a fɔ ala n don jugu kalo dibi la a se to i k'a ko hali n'i yɛrɛ ko k'i bɛna kojugu ta ka maa dɔ sɛgɛrɛ i tɛ se e yɛrɛ k'a ŋaniya k'i bɛna kojugu kɛ maa dɔ la i tɛ se non i tɛ se wa a se to n'i y'a sɔrɔ fɛnɛ ala ta kɔfɛ kojugu kɛlen kɔfɛ e bɛ na walima e talen kɔfɛ a bɛ kɛ ni Alahu Taala ka jɛn donc tana 1 pewu de b'a la kana furulabato kɛ k'a to i tɛgɛ la a banna n'i bɔra baarayɔrɔ la a bɔ i k'a gulon walima i k'a bila i ka bilayɔrɔ la n'i bɛna bɔ a ta i ka taa n'a ye n'i y'a kɛ kun 2 ye i b'a kun don yɔrɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ i bɛ 1 don i bɛ 1 to yen n'i bɛna don ko gɛlɛnw kɔnɔ waati min na i b'a 2 don n'i nana dugu kɔnɔ 1 bɔ ni Alahu Taala sɔnna ma an ye nin kɛ ka an ka ɲɛmaaw jansa n'o ye an kɔlɔsibagaw ani jamana kɔlɔsibagaw bi don yɛrɛ kama an seko kɛra min ye o ye nin ye k'a di u ma ni maa min y'a ta ala ka kɛ k'o tigi nafa nka n'a b'a di maa ma a se to a y'a kɛ maa y'a d'a ma la k'a fɔ maa minnu ye tintigiw ye bari sabula fɛn min don ne kɔni b'a dilan mɛ k'a fɔ a langalen ne t'o dɔn donc an t'a dabɔ ka fɛn dɔ di maa si ma ka taa maa dɔ tɔɲɔ ni a ye o tɛ an ka laɲini ye ala k'an bɛɛ sababa ma a se to an sera ka min labɛn ka di an balimaw ma
o ye nin ye o tɛmɛnen kɔfɛ layidu kun tara maa dɔw bɛ tilen k'a fɔ k'u bɛna fɛnw ta o tɛ jɔyɔrɔ ye a la dɔw fana b'a ta dan y'a waatinin ye a bɛ tila ka tigɛ tuguni dɔw fana ko ko olu dabalilen don f'u yɛrɛ b'a dɔn dɔw fana ko k'olu sirilen de don f'u yɛrɛ b'a dɔn ko siri b'u kan parce que n y'o de fɔ siri de ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que hadamaden ka da tɛ se ka yɛlɛ fiyewu ka siri to yen ɔ siri bɛɛ fana tɛ k'a fɔ maa y'i dabali siri bɛɛ sirilen tɛ k'a fɔ ko maa ka juguya b'i kɔ i yɛrɛ bɛ don ko dɔ la o bɛ se k'i siri i yɛrɛ ka lamaga cogo bɛ se ka i siri donc siri sira ka ca wa ni hadamaden sirila i ka ko bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn ni hadamaden dayɛlɛla i bɛ se ka laɲini ma k'a sɔrɔ hali ma nafolo ko baara kɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ na u b'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan wali baara ko gɛlɛya b'u la siritigɛlan yɛrɛ koli olu bɛ se ka laɲini ma dɔw b'a fɔ furuko gɛlɛyalen don siritigɛlan yɛrɛ koli olu bɛ se ka laɲini ma k'a sɔrɔ ma furuko baara kɛ parce que a bɛ n'a fɔ ni da sɔgɔra mɔgɔ ɲɛ i mago bɛ sokɔnɔfɛn na don cogo t'i la fo ni dayɛlɛ da bɛ yɛlɛ dɔrɔn e bɛ fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye donc siritigɛlan ye nin de ye o kɔfɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen depuis olu y'u ka ɲɛnamaya dɔn ka se bi ma olu ma deli ka wari fara ɲɔgɔn kan ka se 1000 ma surtout kabako don mais kabako tɛ hadamaden bɛɛ n'a ka lahalaya don wari bɛ sɔrɔ tun a bɛ taa ten a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ne dun bɛ tilen k'a fɔ kuma kɔnɔ maa o maa ka wari tɛ fara ɲɔgɔn kan o tigi tɛ kɛ nafolotigi ye n'i y'a mɛn a bɛ kɛ caman ye a fara ɲɔgɔn kan de dɔ bɛ n'a sɔrɔ problème dɔ kan a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a surtout nasi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana nana o kama bi surtout ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ k'a kɛ a kɛcogoya la ka ca Alahu Taala fɛ Ala bɛ sɔn ka dayɛlɛ i ye i bɛ wari bugunen fara ɲɔgɔn kan i ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ ni Alahu Taala sɔnna ma nasi de don ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ i b'a tila fila ye i bɛ ji kɛ bitɔn dɔ kɔnɔ i bɛ fan kelen kɛ o kan kasadiyala dɔ k'a la min ka di i ye i ka to k'a jɔsi i fari la fan kelen kɛ bidɔn wɛrɛ kɔnɔ to k'a kɛ ji la dɔɔni dɔɔni i k'i ko ni a ye su 9 n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye su 11 nka ni muso minnu tɛ seli la ka n'a kɛ a to yen fo n'i nana seli la waati min na hakili bɛ kuma kɛrɛfɛ n'i ma sanu waati min na i b'a to yen ɔ n'i yɛrɛ y'a daminɛ fana n'o nana i ma k'i to a kɔnɔ misali n'o y'a sɔrɔ i ye tile 4 kɛ i b'a jɔ donc tile 4 de bɛ e bolo sisan ni o tɛmɛna i bɛ sɔrɔ ka dɔgɔkun 1 kɛ ka fara a kan a bɛ dafa tile 11 na donc o ye muso ta labaara cogo ye mais cɛw ta ɲininen don i fɛ i k'a tugu ɲɔgɔn na fo ni i ɲinɛna ɔ n'i ɲinɛna don min kɔ o jate ka fara a kan o tɛ baasi a la nka a kana ko ɲɛgɛn fɛnɛ kɔnɔ parce que kuranɛ nasi de don donc yɔrɔ jɛlen dɔ lajɛ i k'a ko ye hali n'i bɛ se k'a ko tile fɛ a ko tile fɛ baasi foyi t'a la ni Alahu Taala ka jɛn ye mɔgɔ minnu ko k'u ma deli ka wari kɔni sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ wali k'u bolola wariw bɛ yɛrɛkɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta k'a kɛ surtout n'i y'a kɛ ni Ala sɔnna ma Ala bɛ sɔrɔ girinmanw ɲɛsin i ma bi iznillahi ta'ala parce que an t'a fɔ k'a b'i kɛ milliardaire an t'a fɔ a b'i kɛ millionnaire ye milliard t'an yɛrɛ kunna fɔlɔ wa million caman t'an yɛrɛ kunna nka an ye min kɛ ni Ala hinɛna an na an b'o di Ala ka jɔnw ma Ala ko n ka jɔnw ni n ye nɛɛma kɛ a ye n barika d'a ma o ji di o Ala barika dɔ ye mun ye min bɛ an bolo ka dɔ di an balimaw ma an seko ye o ye ɔ k'a labaara o bɛ kanubagaw bolo ni Alahu Taala ka jɛn Ala k'an bɛn sababa ma a surtout o kɔfɛ dabali jugu bɛ mɔgɔ min kan wali na sufɛ mɔgɔ kelen k'a tigila mɔgɔ sɛgɛn nin kɛ su in na sini i bɛ jaabi di furamugu fitinin don a tila fila ye situlu ɲini min bɛ bɛn i yɛrɛ ma a kɛ bara dɔ kɔnɔ i ka furamugu in k'a la i k'a lamaga ni i yɛrɛ sigamɛ maa dɔ la k'a fɔ ko nin tigi ye sufɛma wali dabalijukɛla don dɔ ta i k'a jɔsi ɲɛ la dɔrɔn i ka bɔ i ka siɲɛ tigi ma e tɛ bɔ ka siɲɛ ma k'a to a jɔyɔrɔ la fɛ a se tugun ayi non ɲɛ tigɛ na ne fiyewu a mun ɲɛ la dɔrɔn i ka bɔ i ka taa tigi nɔfɛ depuis a bɛ natɔ la a bɛ yɔrɔ bila wa n'i y'a sisi wusu diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni sufɛmɔgɔ b'a yɔrɔ la k'a sisi donna a nun na a bɛ foronto o yɔrɔ la o kɔni i y'a kɛ sisan a bɛ kɛ sisan wa an k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲinɛ san tɔ bɛɛ kɔnɔ an t'a fɛ ka n'a ye tuguni an k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye siɲɛ kelen don nka an ka nin to tan a surtout ni e yɛrɛ ye nin furamugu in utiliser i yɛrɛ tɛ se ka kojugu kɛ mɔgɔ la tugun fɛnɛ awɔ n'i y'a kɛ maa la a bɛ segin i yɛrɛ fɛnɛ ma parce que juguya man ɲi nafa foyi t'a la
etati na fatala fura mi ke keto flapeu ka droga shitulula kamu wajibi tay ka mu fambela de na ka de don ta de ka jo shitena dron parce que ni mo la nyebe sigitene foloka wallahi asidu na tigi nyesi ka ka suru adila ka bara jugu do kila ayre ba fi awo ni ya ke tasuma na fana ka shishi wushu akaba ko ba kono la sedu kaba ko ba kono donc ane ni labe mamunu be ka fo keleno ka bara jugu ki ka mo magosa o ka se ka bo apon la asitu makoro ba fatu ko ne da fenjugu da na ma fale ya fale do nyana iba ke bi shini mune ba ko fe ibi do ye kumbirlendo di sababu bolo koloshi babu bolo na o dengelende mimi ku nafa asitu mi ngaji jukora ka bode iba chokoroba do fena ye iba fo ko ne mi sanganden kalfanina kaso aya shi bela dine garama do nyana machi de ya dabal ba ma roere donc ambi ala deli ala kana ke hasidi ala kana hasidi bo anna skale bana mina ba madita ala kambela delen ke suka ba ma donc ale from ko fana la barato ko de ni mame nya soro na kadiya korobo bi na kadiya korobo shini ni jabe min bora ala amitla ka fana ko ni ala kambe sa obama la asitu anye from labe kana di mokoma bi ku yere nafani aye ne oluye nyadimi fura hala sura an famana ka blakana oye voyage a togoya we donc a dama do bi kene kono bi mo mun tun wele ga nyale ke net ngo fenti hali soja ngo kata mi so ne kofe alhamdulillah bi ansera ka dama do glangana ma mun be nu ya nyale ko be se kana no fe na ala sura ma be suka la ni ma anyo de fotation nyadimi diabeti bugu ni binyaka wali apollo wali nyejelandimi bila nyebi munye ba teriga be ble wali dumi nyaka be to ka fena man bi kana fa tama sanfe ben bela jilemba setu setu mo ko be no nyeji bi to ka bo ayre ma doron nyeji bi to ka bo ayre ma do be anu papier we telephone fle doron nyeji bi to ka bo o fe on fam bila ni ya utiliser ni allah taala sona ala be o wilka ko ika anyo de fa ka chala fe mo ko fana ya utiliser ala bi nyaki shika ba fiento ya bana mapeu ne allah taala sona ma donc nye de fe harama denna na chena tere ki pere tum fe no ga misaka glanga do ala ma tika ko rolende donc nganja to anyewla ame blast na fitini mi ga oyoro la telephone tigu ani telephone la baw nga dono ni bonnuna ni nyedi mi prouver ko sobe aka gele ko maga telephone misaka erkelnga ko kama boga limer mene ka gele ko sobe folet mi nyedi mi nyaati demseni soro mais bita demseni sa shigin sa ta to classe ko no verba nyala o de dabal banko ni anti classe ko no anya bi tele la wala anya bi ordinateur la wali anya bi telephone la donc ni bele ka ju amma wati do di yere ma nyega lafia wati do di yere ma nyega lafia mo mun be ga ko sino ko galuma fu ga furata ga sino ni nyedi mi furan soro ni ala sonama ibi sino ga soro sino furate wa ni nyindi mi mo mina do ki da ko ne ki da kutukutu nai dimi bitige ni mo mi nyibe ko wo bala isigara ni tumba ko no to ki da kutukutu ni tumba ko na bala bo ni kulo dimi bila to ni kulo fana ko no iti teme to ni go fulani sabaka kulo dimi mitunu ila hal na be ga nembo allah taala sonama ala kan be sa mama donc ne nyadi mu fura fana labara to we ina fa mo bara to mo korole ngani e fendi mama iba keto fo aye we wajibi wala am soro ka handa se wadudu usulaima garsiga ko mandia ani jama aso do no de fo na ka de ngiga ta ya ke to suma ka ti sigi kelena mo ko beti soro mama ye ne fen kelena so awu filan don da tigi makaka do ka bela jeleni kenen kala mo ko be jan sando ni allah taala sonama ala kan be sawa ma sito ko chie jure am balma ka robe kum bi man ngaw senga ko sobe o kunu ay surprise ke ay wele atran so tran from gu sirta ani keleni ni wati na abe lamanina andendo anga jonkedo ngaye kala mo en bekanu ay ne kanu watu dula be wure rede kana fe kana tesi ami boroke ati temi na bina sigi temi no fe ka boroke fuka fitri sel ka sabu sel ka wuli ka ta kaso kanu de do
kasoro shi ko nan caka jan kujugu ambafu ako alesse ko yeminye ko ya amfala kawai ko ko ne bi ambala kawo de me ko toujours maraga ko rafa ko maraga be klebi fe ay fulam ko denta ni kelen labe ko ko ka korba biyani alam sabara ci ko ba jabi dama ko denki se fanga ka dogo mununa ni docteur ya fi ko denki se fanga ka dogo walma mami be ka ko la wajire ka dogo haja to be kuma ka ko ika ke yani dogo ko ngene je ko ni jabi ma so ko ka fo ko amolo be ala ka feno dika jasa ke ko min te chen wane bado mami ndo wallahi kanu bi fe min di mo ma warin santadi akoni mam bi fe kan nafa basura ala ibi ka itile dogo kun wana wati mina ika furla bato to wati kwa nafa ka bu de la iba ta ko la dore bi sega mi amuga wal kira ke nono kenana ko nono kenana ta fe na ko de fanga ka bu nya de linga ka do aka nya foli ke ko kuma ma no ma kwa kade aye nga fo ina fo aya fo chuga mina donc forum go denta ne kelendo ko ka fo be ale te karamo ye atna do re dla wa do re te so ko ga fo ka daga ta o ne fana kwa ma ni mogo ye nafa sorala ngumba siriga bla ta maningala abu pura kla bi segana o ne fana fo ka daga o donc amba fo ne watina mamunu be ga fani problem be ka u kanata andalendo ala ay mi fo abeke ni allah taala sona donc man ga gene amba fo ni yorola ami semaine fla blandi fo man ngoma bile na allah taala sona ala kana deme ala ga shini kena odi rasulu bonya kama salli ala nabi ya rabbi ama ajara yambi fo ki wani no kene konna inshallah anga sigiri dalo jilba aka kara ke ani palo ni chula le radio la ba ko ka usai kuma ko ka kanipo ka jilalo ko donc ni wolo ko ni frogata me batike utana sira di mbako anaka jama be asjo be soro ki yere ko sisa ba asadu ni waro ngina ngina ga wuli sire ya no akere ga adado ni di frola betala kuma fi ati ali kalworo ko aso abia ko kuma wonna amu be ni frola kuma ye du kurante ne betala dimbam ya abia ka dimbam billahi ko si sana ma wado ni du frola ko ni baye mo le kanya be kati o ni mi se mina ayo to mo dere ma ko woni yiri dibugo woni na yiri kine kan ni ba do mo to ya mun bi sakke to woni ko doni ni na bi doni ba so ya wa ni ki se donna ni na ma bi la bla bi ta ay bitani ma do ne ko do mun mo ko an ko ala an ko akira on be sira ala ne ka ko jugo ke ko sebe o iba fo de do maraga ke ani ko so maraga ke ani sabati maraga ke ko ne ti se kana kene nga ka ta ka so ma da ko ne ke ko kuma ma chama ba da bene so ba so se ga la ba mara ke mi ya da bene na bi se ga la ba ko la ba ma sa man cha ko lo ka ma ka kuma ko me ka kana ni re usas ka mara ko ni ano ko nyona assalamu alaikum Muhammadu ya Rasulullah au kadon kisini ne mami chekele to chamala la ilaha illallah wa ala kadula hormana jani kama jajo nego janjo dialila gausu ko ma janjo dialila jajo nego janjo dialila gausu ko ma janjo dialila alami barikada jabru masade hagane kisi shidana torode milaba ka soli sedina mamaduga bamine tadinyo munyi baligoro mi soli chaya purana tidega mune chola gausu komande iye nega baba wolodeni ne musa chola gausu komande hamidin esebe wale bodo ne musa chola gausu komande gausu me nyono chanjuluge ho chanjo chala ma ga muride la gausu
kaye ba jajuluge ho janjo diala maraka muride la mi doni ye fo ba digati bi iya hami kane olodeni hibula majara sigiri musallame Gausumi mori amine luda iye magogila mori afanadela Gausumi mori amine luda iye jigitugu mori afanadela ni ma janjo fo gausu ko mayene mina janjo nye fo joni kele yene ala sigiri mayigodo higanye fo ami wolode higanye fo baba wolode ami janjo nye fo ko mana muride akahara muya aundeni misa ne musa tugula gausu ko manove nye boya soro ko mana murinove nye jigi soro ko mana murinove nye karama soro gausu ko manove jiri dogotoro higaya fasi giri musa demo ne musa kame sabine tigi demo higaya fasi giri musa demo ne musa kame faida tigi demo hawaya fasi giri musa demo Hanfana jola sigida kunanabi mejanjo nyefo kumala muride neba segi sigiri maidemo kuma mibe ikuni kancheba itaye fo mi wolode jajo nego jajo diale gausu kuma jajo file koro mi bariga dansa manu alade mi falita ya segida mamaduka kusebe Wangaya fale bidi kolonima. Owa ikele mideni sanjiniye. Ganda mabena migo jurema. Bijuru samado ni maudela. Wamugera magoya moriluni. Wamuriga chandu kumagolo sambe. Wala ikele magoya morimacha. Wamuriga chandu kumagolo sambe. Aywa. Wala ibile idali lutigi macha. Macha. Aya kumata kwa kuma konona. Abadi. Baba onu bidu kuma kolo sape. Baba udi segana kolo yemara. Wani ata seda si baba ma. Wabuka molini ngafuraita. Walai bilai ni furaye kababoye. Aya fura dodine gala denjini nima. Eba ibuke na kolo mugusoro. Wakuma teka sebata biyama. Baba yene sigiri mayikanu. Neba yidebe na kolo Wafogata seda simu mamabi. Wafogata seba mukamabi. Baraka mori femele sababudo. Ayacho aka sebe ubarigada. Wafogata nige wolo fadi enyasa. Wakumagira wolo fadi enye. Ye dalili sori baba kumadefe. Ya sori wolo faberedela. Ofana ya sora wolo faberedela. Oregale hito mamaga usuye. Wala ibile ya awuti korobole. Chani mamo bechi e dalilula. Iki gere jumala galula. Ne ya mine jalila galula. Okumanga na ye mande moride ye. Okalinde ngana ye mande moriye. Wasise ye mande moriye. Waka ukele me mande moriduye. Na unanaga moriye dalilubo. Wala ibile ife moti kababoye. Aya sorofa chiedela. Aya to anga kuma de barigada. Never iti boni barola kuma bono. People yasegi ara jotigi dema. People yasegi jongoloni ma. Jongoloni ya fama ala kama. Nema ina graba waya ya go. People ila se asa tu jara dema. People ila se kadi jarama. Nema ina nega serifago. People ila se jene bajara dema. Jajana babi ita kama siramika. Wa ala kasegina nyumande. Waninga na malibadubula. Wa makara faso chidela. Wa ala kasegini kairae. Wa aufile bido yeremina. Ni duda na fini tigidufe. Ni gani di chamine cheruma. Wa munogera mabonya dende. Wa munogo kubijari geleluke. Aya wala bila so kasiduma. Ka wala bila duenya kululuma. Ka wala bila ozofreluma. Ka wala bila makolosi kululuma. Nema imani na papi ya kululuma. Nema rama ina chandala muluma. Wa buka na
Wabuka makatana na furaluda. Wachiyati tani furi lute. Wachiyati tani baga sebe lute. Wabuka na mara kamurina so. Chaka usu ye na mamurine. Ayende no migene gala de chininyana. Wala ibile okumati bangola. Deko abibo barola kumalaya. Deko masegi kramo musa man. Jado deko jado diarela amiga ne urudi. Jado filazade. Jado nego jado diarela amiga ne urudi.